بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الناقض التاسع من نواقض الإسلام: من اعتقد أن بعض الناس يسعه الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم كما وسع الخضر الخروج عن شريعة موسى عليه السلام فهو كافر. هذا هو الناقض التاسع من نواقض الإسلام، وهو أن يعتقد الإنسان أن شخصا فلانيا بلغ مرتبة يجوز له الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم، فيدعي له علم الباطن، فهذا من المكفرات بعد إقامة الحجة على معتقده. أمي الله تعالى تنو كسي أن نما كوينيكا كي على كراكا صلى الله عليه وسلم أنا كسودونجو أنا كصحابة سنمو أني ما ممنا تقول أن بارنما كلي فواتاسي الكيامة جودوما أمالا ديلي على كنصر بارنما كلاو تشلا وكوفي أنا ولندا ببونا منا حليسا الإسلامية تيم فنتاين mun be na be silamaya cɛ mɔgɔ bolo. An bɛ o bonda de la. An ye seegi ta bi, an bɛna kɔnɔntɔnnan ta. Kɔnɔntɔnnan ye jumɛn ye? الناقض التاسع، silamaya cɛnfɛn kɔnɔntɔnnan. من اعتقد نما من يدغنيا أن بعض الناس كفهم ما دو بين يسعه الخروج عن شريعة الله، وابب أولوي أولوك بو عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم على كراكا شريعة كوكا كما وسع الخضر إنافا خضر أفرل عليه تقوى منا الخروج عن شريعة موسى كفوكا كبو موسى كشريعة كوكا نما منيو دنغنيا مادوي على كرام منتونا صلى الله عليه وسلم فهو كافر. كيف كافريا إيغا دينا بيتشي بلو كما ينكرا يدمين ما مباد دنغنيا كفو karsa sela martaba muna sela joro muna ala kola ale te baraka tuguni nala kraka sharia yi ale be doniya wera soro kabo ala yorani ala be nyo kuma nyoya foga si hakema na e fɛn mun kɛ a bɛɛ bɛnnen don. n'a ye fɛn mun kɛ hali noni ala kira ta fara ɲɔgɔn kɔ sallallahu alaihi wasallam a bɛnnen don a y'a ko kɛ ka d'a kan kira ka sariya ma wajibiya ale kan tuguni. nin de kɔrɔ ye ko k'a dɛŋaniya k'a fɔ maa dɔw bɛ yen o tigilama a fɛrɛlen dɔ ye a bɛnnen dɔ ye o ka bɔ ala kira ka sariya kɔ kan. nin mun filɛ nin nin bɛna maaw la kuma mun na n'o bɛ diina in tilan k'a kɛ tilanyɔrɔ fila ye ka dɔnniya kɛ dɔnniya sugu fila ye. ko dɔnniya dɔ bɛ yen o ye kɛnɛkan dɔnniya ye, dɔnniya wɛrɛ bɛ yen ko o ye dɔnni dogolen ye. o dɔnni dogolen in sa Alahu Taala b'o di maa dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma. i b'a sɔrɔ dɔnni dogolen in b'a to k'a tigi bɛ fɛn kɛ maaw tɛ mun dɔn dɔnniya kɛnɛkana kɔnɔna la, ka d'a kan
ala y'ale kɛrɛnkɛrɛnya ka dɔɔni dogolen dɔ d'a ma ni mun filɛ ni hakilina in bɛna maaw la ni sira de fɛ ka sɔrɔ don nin tɛ diina taabolo ye k'a fɔ karisa mun filɛ nin a bɛ bɛn ale ye a kana seli karisa mun filɛ nin a bɛ bɛn ale ye a kana sun karisa mun filɛ nin a bɛ bɛn ale ye a kana taa misiri la karisa mun filɛ nin a bɛ bɛn ale ye a ka nin kɛ a ka nin kɛ a ka nin kɛ ka sɔrɔ fɛn minnu bɛ yen ne k'a bɛ bɛn ale ye a k'o to yen o ye alakira ka fɛn dilen dɔ ye sallallahu alaihi wa sallam kira ka sariya taabolo dɔ don fɛn minnu bɛ yen n'i ko k'a bɛ bɛn a ye a k'o kɛ k'a sɔrɔ fɛn balilen don alakira ka sariyaw la nin ye waliya ye mun b'a la n'a dɛŋɛniya bɛ maa mun bolo a bɛ bɔ diina kɔnɔna la k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen a bɛ bɛn ale ye a ka fɛn kɛ mun tɛ alakira ka sariya dilen ye a b'o kɛ wa ala fana jɛnnen don ni o ye i n'a fɔ seyidina musa alayhi salam ani khidru ye ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔnya a n'o ye ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔnya Allahu taala de y'a bilasira k'a ka taa ale ala ka jɔn dɔ bɛ yen a bɛ dɔnniya dɔ d'a ma musa tɛ mun dɔn u ka taama ɲɔgɔnya kɔnɔna la o donna kulun mun kɔnɔ a ye wo bɔ kulun na ka kulun sɔgɔ musa kumana n'a ye karisa mun na i bɛ nin kɛ a ko ayi ne ni ka bɛnkan ye mun ye an kɛtɔla ka taama daminɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye i tɛ ɲininka foyi la fo ne ye mun fɔ i ye o kɔfɛ musa n'a tola ɲɔgɔn fɛ o taara bɛn denmisɛnnin dɔ ma a ye denmisɛnnin kunkolo tigɛ musa k'a ma k'i bɛ baga nin ma cogo jumɛn na k'a kunkolo tigɛ a ko n ye mun fɔ a ye kabiri daminɛ na i tɛ ka sabali ka to nɔfɛ n'i kana ɲininka foyi la fo ne ye mun ɲɛfɔ i ye musa ko tiɲɛ na ne ye lujura kɔni sɔrɔ i bolo n tɛ ne ɲininka dɔwɛrɛ la tuguni n'i ye ɲininka dɔwɛrɛ la an bɛ fara ɲɔgɔn na o taala don dugu dɔ kɔnɔ dugu in maaw o banna k'o dunan jatigiya o y'a sɔrɔ kogo dɔ tun jalen don dugu kɔnɔ dɔ ka so kogo janen don Khidru ye so in kogo la tilen k'a lajɔ n'a bolo ye musa k'a ma ko i ye baara mun kɛ ninnu ye sisan n'o de ye o ka kogo janen don e y'a latilen i ka kan ka sara minɛ a la ka d'a kan o banna k'a dunan jatigiya a ko sisan kɔni ne ni e bɛna fara ɲɔgɔn na a sɔrɔla ka ɲɛfɔli kɛ musa ye ko kulu mun bɛ ne ɲɛ wo bɔ a kɔnɔna la ko masikina dɔw ta don dɛsɛbagatɔ dɔw de ka kulun don faama jugu dɔ bɛ ɲɛfɛ maa o maa mun mana se n'i ka kulun ye a b'a minɛ i la o la ne ye wo bɔ a la walasa kulun in mana taa se a ma k'a ye k'a fɔ wo bɛ nin na nin man ɲi a b'o to yen o ka tɛmɛ a filanan ye mun ye denmisɛn mun bɛ ne ɲɛw faga n y'a faga ni ala ka yamaru de ye ka d'a kan a bangebaga fila ye maa ɲumanbaw ye ala jɔn ɲumanbaw don nka ni den tola u bolo den in bɛna to bɛ kafiriya ala dun tɛ fɔ ka kafiriya o kama ko ala ye yamaru d'ale ma a ka den in faga mun ye kogo ye a ye kogo mun latilen ko kogo in jɔlen don yatimaden dɔw de ka nafolo kan k'a kɔrɔsi o fa fatula ka nafolo to nafolo in ye sanu kɛsu de ye a donnen don dugu jukɔrɔ kogo in de jɔlen don a kan k'a kori ne kogo in binna sisan dugumaw bɛna dɔn ko nafolo bɛ yen n'o kɛra o bɛna ta ka denmisɛnnin ninnu bololankolonya walasa o kana kɛ ala ye ale yamaruya k'a fɔ k'ale k'a kogo in latilen nin wali fɛn o fɛn mun n'ale y'a kɛ k'a y'a bɛɛ kɛ ni ala ka yamaru de ye nin de ye musa ni khidru ka taama ɲɔgɔnya kibaru ye o la nin kibaruya ye Allahu taala de y'a di an ma ala de ye musa fana bilasira k'a ka taa khidru yɔrɔ la ne maa mun ko k'a fɔ ko ɲɔgɔnna fana bɛ alakira ka sariya la kira dun m'o fɔ i ye k'i k'a dɔn k'a fɔ i ye dɛŋɛniya ta mun b'i bɔ diina kɔnɔna la k'a fɔ karisa ale bɛ dɔnniya kɛ kɔnɔna la ilmul batinu maaw bɛ kɛnɛ kan ta de dɔn nka gundo dogolen dɔ bɛ yen ale bolo ale fana b'o dɔn k'o fɔ ala b'o d'o ma i n'a fɔ Khidru ye ninnu dɔn cogoya mun na ni ala ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma bɔ musa yɔrɔ k'a fɔ a ye nin tɛ alakira ka sariya kɔnɔna na sallallahu alaihi wa sallam n'a tun bɛ yen alakira de tun b'a fɔ an ye
ani kira ma fawnye alqur'ana ma fawnye mo wala te ka glana yere ka vokiba do dina konona la kadaka hakilla jugu chama mena ni chogo de la fo abe fo ma doma ko nunu sela hakemuna gunobo ni alache hal no ma seli tuguni ko ga ko nyale ndo kaba nin dengani abe mo bo dina konona la kadaka niyo fo koro ko ya koro ta ala kira sallallahu alaihi wasallam gunoma ke ala kira bulu ani alache mumba bali ala ko bara kerima mumba bali selima mumba bali suma mumba bali misillanalima mumba bali dorama onoma ke ala kira bulu ram sallallahu alaihi wasallam o tegam ore bulu ka fo ko be mo ore bulu foni ala yo foyi wahayu dun tigela ka fo ko be soro mo ore bulu foni ala kira yo sallallahu alaihi wasallam kira ga kuma kan dumana okama don ngalo ko ka fo nin dengani ay abe mo wala se kafriyama kadaka na dengani sabatila ma mu yoro adola abib la harama do batoli de la ibn afokar sa mu fleni alayhi salam martaba ma asira joro madina konona la sel ko ta ka ko era la tuguni hal na ma seli alla ma foyke ni mu fleni ni de fli roy o sababu la mo do be keren ya fo mo be ulu bato ka ka ulu sentala ko la tuguni ala kala sharia mundi sallallahu alaihi wasallam ulu be sega fenre ke muntoye ola adengania bago ba dengania ka fo ni karsa e nay fewon fe mun ka be ala tade kadaka ala ka donia dugolen ko ba bulu kena kanta o de be mo to bulu ngar dugolen ba le bulu ni tala ka dina corona la ola ne ma munya dengania ka fo karmas na be o kari abe bale aka bo ala kira ka sharia koka aka fenke muni kira ka dilente kelen wanna ya ka fana benendo na ya ka fana ben menabulu anga tuga koka o dengani ya ko ta ko nyeshi haramaden doma mogo doma obe ki bo ala taala ka dina konona la kadaka ni la sulude ka fo ala kira sharia mundi sallallahu alaihi wasallam sharia in bedama ka ka ala bela jenin ka nga barake no de aniya dengani ko dore be mun kan abbo okoka o yikatola ka bo islamia zinzan konona la ni muflene ni de al islamia tien fen konontonay mo ki yere roma janya ka bo ala igana dengani feun ko karsai abe bale ya ka bo kra ka sharia koka ala kra fen mundi arebo toy ka dore bara kadaka ko doni dogole mani ala ni nyon celala igana o dengani ni yo dengani ibe la donia ki la kala ala ka ila famiala ni bana foka to itaka abuga sababu ki la bo dina konona la amala deli fem mo manga dina ci ambula la ka nyoro majenya ka bowla fem me ka sababu ka mbo dina kono ala kana ko barabagay ala kan duskun lanye ala kan ga kewalu lanye kan nguntli ala sagola ala ka la ko mandi ambela jenima hada wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa sallam